Ako an kan ka ɲɔgɔn hakilina jigi ko kisa min tɛmɛna Nabila Ibrahima n'a a den Ismaili cɛ. Seliba ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye silamɛw olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ne ka kɛ jɛkulu kelen ye bɛn ni kelenya kɔnɔna na. I n'a fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen koro ta ɲɛnamara bi ntɛnɛn sɔgɔma Seliba kɛnɛ kɔnɔna na an ye Gawusu Keyita sɔrɔ a sigilen bɛ a ka dɛbɛn kan. Ramayina seli a diyara alhamdulilayi ala k'an tanga gɛrɛgɛrɛ ma ala k'an kisi ala ka Mali kolo suma. A bɛn ni waati yɛrɛ gɛlɛyaw ye alimami ka laseli kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko seli ye don ye silamɛ kan ka silamɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baw a ka fɔla jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ maaw bɛ ka seli kɛ gɛlɛya kɔnɔna na. Alimami bɔra k'a fɔ a ka kutuba kɔnɔna na sisan maa mun déplacé ni ka s'anw ma yan silamɛw de don an k'o bonya an k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya dɔ de y'a so donc a bɛ se k'an bɛɛ sɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ ala ka seli ɲuman tɛmɛ o nana hɛrɛ la cogo min na ala ka segin n'o ɲuman ka to ka yɔrɔ la waati ni a gɛlɛya cogoya don. Dugukɔnɔnaw na gaw kɔnɔna na ka fara gɛrɛnw kan i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni nisɔndiyalen tɛ wa baro fanba bɛ tali kɛ lakanabaliya mun yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ bɛ musolakaw kan kosɛbɛ baw n'i y'a jateminɛ dugukɔnɔna na musolakaw caman de bɛ yala dumuni ale ni siyɔrɔko gɛlɛya kama i n'a fɔ Halimatu Mayiga muso ɲɛmɔgɔ ye koro ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Minnu faralan kan tiɲɛna gɛlɛyaba de b'u kan o mana n'a ye o m'a sɔrɔ yan famille d'accueil fɛn t'u bolo u yɛrɛ min nana fana u ma se ka foyi ta u bolilen de nana gɛlɛya b'u kan dɛ u nana projet mɔgɔ bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛn u tɛ foyi d'u ma dɔw yɛrɛ nana a bɛ kalo saba u tɔgɔ sɛbɛnna foyi ma d'u ma gɛlɛya b'u kan dɛ. Hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen seli kɔni ye don ye maaw kɔni kan ka nisɔndiya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifilakaw. Walasa u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa u k'u hakili to ni musolaka ninnu na n'o ye maa kuma dogolenw ye. Bi koro yɛrɛ falen déplacés ni réfugiés la i n'a fɔ dakɔnɔɲi gɛlɛya min b'an kan an bɛ weleweleda min lase faamaw ma ani jamana kɔnɔ mɔgɔ ɲuman ala ka mɔgɔ ɲuman ani setigiw ma u k'an dɛmɛ koro kɔnɔ an bɛ se ka an ka réfugiés ni an ka déplacés ninnu kunbɛn si ni kɛnɛya la balo ni u nana k'u ka minɛ min to an'u ka denmisɛnninw ka école an b'o de ɲini. Walasa an b'a fɔ aw ye aw bɛɛ lajɛlen sanbe kɛrɛnkɛrɛnnenya la VOA kanuba minnu sigilen bɛ Bajangara marabolo la an b'a fɔ aw ye ala ka na ni basigi ye jamana kɔnɔna na an kanubaw n'an filɛlibaw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw ye ko ala ka san wɛrɛ yira an na. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.